Bien samedi no bena décembre kalo tile 27 san 2025 an ka foli bɛ ka kurakuraya su fara tile ka sanga ani waati ka taa maliden cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye sanga ani waati aw minnu bɛ sɔnni ka an ka jamukan ye ka partager walasa mɔgɔ caman bɛ se ka hakilina ninnu ta ka baara kɛ ni a ye cogoya min na ka d'a kan maa kelen hakilina kelen maa fila o ye hakilina fila ye n'aw cayara siga t'a la hakilinaw fana bɛ caya. Ani o y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn min kɔni bɛ tali yɛrɛ kɔni kɛ maa caman kɔni ye ɲininiw kɛ ko Azizi ɲɔgɔn ka caya an ka jamanaw kɔnɔ hali ni aw ye ja ninnu partager o b'a yira k'a fɔ caman ka miirina ninnu a sabatili kɔni alhamdulilayi a sira tɔ ka surun. O hukumu kɔnɔ bi an y'a kɛrɛnkɛrɛn ni ka an ka babu ka masala ka kɛ an ka président ye laseli minnu kɛ bamanankan na ni ORTM journalistes ye an bɛna an da t'o la bi ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ aw ma caman aw ye président ka laseli ninnu aw ye o sɔrɔ donc an bɛna walawalali kɛ a kan bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na président kɔni a datu a ka bilanw na fo ka taa se bamatiya wale tigilamaw ka ko ka taa se puissance ba minnu bɛ yen n'u ka laɲini ye an ka jamanaw kana se ka développer cogoya min na a ye i da to nin bɛɛ lajɛlen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ président ka interview a bɛ taa se fo miniti 34 yɛrɛ bɔɲɔgɔnko ma donc kuma caman o bɛ a kɔnɔ. An bɛ an da tu président ka laseliw la ka walawalali kɛ bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la n'o bɔra yen an ka jamukan kelen kɔnɔ sigi filanan an bɛ taa RDC kɔnɔ na bi bi in na lamaga ni wulikajɔ dɔw bɛ ka sabati yen yan fanw fɛ an bɛna an da tu olu la ka walawalali kɛ an ka yeta bɛ tali kɛ mun na o kunkanko wɛrɛw la walasa bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ ka i to f'i sigiyɔrɔ la nka an bɛ a ɲini aw fɛ jamukan in ka se ka taa yɔrɔ jan maa caman ka se k'a sɔrɔ maa caman ka se ka bɔ kunnafoniya ninnu cɛnni yɛrɛ kalama tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fɔ aw ka video partager a ye video carin kosɛbɛ maa caman bɛ se k'a sɔrɔ o de ye an ka laɲini ye an bɛ folikan di Abdulaziz ma a ka foli bila bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen an bɛ tila ka segin ka na an ka jamukan sanuman kɔnɔ Abdulaziz bisimila. Ba an ce kosɛbɛ Umar. Folikan ɲɛ y'o se ka lase bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ Ala fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ malidenw fo an karamɔgɔ sɔrɔla ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji siga t'a la mɔgɔ minnu b'an ka jaw partager an ka foli b'u ye ko aranw bɛ ka jɔ tuguni carburant ko la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ GTA Bilisi mɔgɔw an b'u fo kosɛbɛ ka Fira mɔgɔw fo kosɛbɛ opération Fuga kɛnɛ k'an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo olu minnu sɔnna ka sɔrɔsi denmisɛnninw bila k'u ka carburant ladon walasa u n'u balimaw k'a sɔrɔ an bɛ citerne chauffeur fo an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ ko citerne chauffeur menancelen don k'u janto la ni gilet kow ye an bɛ AS dirigeant fo ka tunkarankew fo ka segin ka tunkarankew fo an b'a dɔn a ma nɔgɔn siɲɛ wɛrɛ n bɛ na ni tunkarankew ka sujet u y'a ci ma mɔgɔ 500 ani dɔɔni tubabuw m'u bali baara la mais Mali yɛrɛ de y'u bali baara la ne k'a ye jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ni jamana mɔgɔbaw ka baara laɲini ka kɛ jamana kɔnɔ denw kana se ka nafolo sɔrɔ ne y'o ye farafinna de ne y'a ye Malila de n bɛna kan don dɔ la an bɛ n'a kan an bɛ Gɔrikokaw fo ka Sakaw fo Ɲafunge mara la Gɔriko yɔrɔ jumɛn Gɔriko bɛ yen a bɛ Ɲafunge mara la Gɔriko bɛ yen Sa bɛ yen n ka foli bɛ yɔrɔ min na n bɛ k'u fo wa bi n natɔw ye n wele karamɔgɔkɛ tɔɔrɔ bɛ yen vraiment an ka foli bɛ mun bɛɛ natɔw ko k'u bɛ jamana in fɛ k'u bɛ jamana in marabagaw fɛ k'u bɛ a kuntilennaw fɛ ko n ka u ka foli las'i ma k'u bɛ an ka jamukan bila ani Gandi k'u b'an ka jamukan bila u ka arajo la ka sigi u ka yirisubaw kɔrɔ k'u n'u ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a lamɛn ko bi ko terroriste ye olu ka muso kɔnɔma dɔ bugɔ fo k'a dɛsɛ ko parce que k'a ye burumisi min don k'a ye burumisi cɛ dɔɔni ko pour que ka se ka malo fiyɛ k'u mago bɛ armée ka dɛmɛ la k'olu filɛ Ɲafungeba kɔfɛ nin armée ka taa jɔ depuis 2012 k'olu bɛ tan jamukan kɔnɔ zaman da to a yɔrɔ la kosɛbɛ kan faamu an bɛ malidenw fo an bɛ police nationale fo n bɛ Bari Steel fo kosɛbɛ ka Danaya Couture fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ docteur Steel fɛnɛ fo Maliyɛnw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'an ka jatalaw fo ka DMS TV ɲɛmaayaso fo ka bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma hukumu kɔnɔ an bɛ Bari fo n'o bɔra yan an bɛ na
tisi feerelaw kɔni cayara nga kalite ɲuman feerebaw olu kɔni ka dɔgɔn kosɛbɛ. Bari still min ni a kelen do ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni ta ka bɛn tisi kalite ɲanama feereli yɛrɛ kɔni ma sɔngɔ ale damatɛmɛ ja yɛrɛ kɔni na. Ne balimakɛ ne balimamuso i ma fili koyi. Bari ka butigi sanuma in ale de bɛ se k'a to i bɛ kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye kɔɲɔdonw na denwulidenw na ka taa se i ka kungoko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na. Bari ka butigi sanuma in walasa i ka se ka labɔ ni i kɔni sera autogare la i bɛ vire i gauche fɛ ka tɛmɛ Kumugal ale sirajan kelen fɛ fo ka taa tɛmɛ Togina kɔrɔ ale la jusqu'à ce que i bɛ se fɛn min ye pharmacie Nutro Santé ale yɛrɛ kɔni ma i bɛ vire i droite fɛ jusqu'à Ribare. N'o kɛra i na Bari ka butigi sanuma ye nin ka galon ka o bɔ an da. Bari still la a fɔ la référence Bari still la min ni a ka wulikajɔ bɛnnen do bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka yecogo ɲuman ka o sɔrɔ cogoya min na. Ni aw ma se ka faamali sɔrɔ o la aw bɛ se ka wele bila ka se Bari ma a ka nɛgɛjuru siraw la nɛgɛjuru sira minnu yɛrɛ ni o bɛ tali yɛrɛ kɔni kɛ 93 79 75 69 93 79 75 65 walima 98 25 23 35 98 25 23 35 n'o kɛra aw ni Bari na ɲɔgɔn ye aw na sɔrɔ ka galon ko bɔ an da. Bari still la an b'a fɔ i bisimila n'i ka baara ɲumanw wulikajɔw Mali kɔnɔ ani bɛ kun. Ni an seginnen ka na ko kura ye fɛn min an ka jamana ɲɛma son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye laseli dɔw kɛ bamanankan na. Maliden caman ko kumakan minnu fɔra tiɲɛna k'a donna u la kosɛbɛ wa k'u ye faamali caman sɔrɔ a la. Wa ale donna commentaire jukɔrɔla la u bɛ ka foli ni tasibila caman kɛ ka ɲɛsin Abdulaziz Traoré ma k'u ye Aziz fo kosɛbɛ. Siga t'a la Aziz an yɛrɛ b'i fo ka d'a kan wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye a mɔgɔ caman tun bɛ olu tun bɛ complexe français fɔlaw ɲɛfila fɛ nka bi kɔni n'i ta kɛ français fɔba ye i yɛrɛ bɛ sin k'i ka ko yɛrɛ goya maliyɛn ye directement. O la président ye laseli minnu kɛ bamanankan na e sera ka yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛnw noter a kɔnɔ i bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ maliyɛnw ye an bɛ se ka faamali kɛ président ka kuma ninnu parce que olu ka kumaw ye bakurumaw de. Ouais, o yɔrɔw bɛ yen nɔ vraiment n y'a ye commentaire la o don ko an ye i bɛ ka kuma min dayɛlɛ parce que n'i ko k'i bɛ i bɛ ka kuma dayɛlɛ ni politique ko kuma ye maliyɛnw tɛna a tɛ se ka faamu ne m'a fɛ n ka faamu. I bɛ ma kuma ni politique ko kuma ye. Il n'est pas politicien. Il dit que le Burkina n'est pas dans une démocratie mais une révolution. Donc il parle avec les propos révolutionnaires. Donc a kuma na cogo min na ne fana interpréter ten ne. Mais ni k'i bɛ taa n'a ye politique la pour faire des périphrases ou des métaphores ou quoi là non je ne suis pas dans ça. A tɛ se k'a jira ne y'a f'i ye n k'a ma faamu i yɛrɛ y'a ye sisan. Bɛ n faamuya. Yanni n bɛ don a kɔnɔ n ye téléphone dilanna dɔ ka vidéo ye a y'an ka vidéo dɔ commenter. K'a balila la kuma fɔ kun tɛ ka tɛgɛ ɲɛsin o ma. Ayi dɛ. Voilà an b'a ɲini a fɛ Ala ka faamuyali nɔgɔya an n'a ni ɲɔgɔn ye. A kumana bonya ni karama kɔnɔ dɔgɔyalima ma k'a la n y'a faamuya a diyara n ye kosɛbɛ k'a ye min fɔ ko n y'a faamuya. Voilà diɲɛ y'o de ye n'a kɔni ma ɲɛ k'an bɛ taa kɔni fili ti b'a la. Ayi dɛ. Donc ni fili man jugu n tɛ bɔ fili la de kunangoya ye Ala k'an kisi k'an tanga o ma. Amina rabi. I b'a dɔn min na jamana dirigeants ka kuma bamanankan na a ka di ne yan. Jumɛn? Jamana dirigeants ka kuma fanba tɛ rumeur ye. Ayi dɛ. Olu ye maa ye maa minnu bolo bɛ ko la. Tubabu yɛrɛ b'a fɔ cogo di ko ils ont la main dans la sauce. U tɛgɛ de b'a la. N'olu y'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ se k'o lakale file la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na i ti maloya. Siga t'a la o tiɲɛ sisan. Est-ce que k'an faamuya fo n'a ma kɛ tubabuw bɛ fɛ ka min kɛ farafin na comme Donald Trump ye min fɔ ko look at them like they love each other. E k'u lajɛ ko tellement que k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ Paul bɛ k'i kɔ don Congo président na. Président ka kuma na i b'a ye président ye AES sigi kun AES bɛ cogo min na sisan ani AES ka laɲini ye min ye ani yala jamana wɛrɛ bɛ don walima a tɛ don. Voilà. Makolo girinbaw sisan. Est-ce que k'an faamu. Siga t'a la an bɛ nin de kɔ. Jamana ɲɛmɔgɔ u y'a ɲininka ko kun jumɛn de ye u yɛrɛ la ɲaga ka AES sigi. A ko k'olu y'a ye ko Niger kɛlen ka coup d'état kɛ. Bon a yɛrɛ ma se a lajɛ dɛ u yɛrɛ sɔrɔ n b'a citer quoi i bɛna tila ka a ka laɲini min ye ko
Niger kelen ka coup d'état ke kubu ka jamana denya ta u bolo ko CEDEAO jamana wulila kufu ku kɛlɛ ko farafin jamana dɔ wulila kufu ku kɛlɛ k'olu fana ko n'an ye nin to ko a ye nin kɛlɛ a bɛ kɛ Ayidara ka misi saba ka ko ye wara bɛ misi fila nɛgɛ u bɛ misi dɔ in bɔ yen a bɛ tila ka dɔ in nɛgɛ u bɛ dɔ in bɔ yen ka na tɔ to wara yɛrɛ ni misi kelen ye Asimi ninnu ye o de ye ko bon ni Niger tora yen ni ninnu ye Niger attaqué turu bɛ se jɔn ma don nataw la donc u ko bon ko n'aw sera Niger ma k'aw bɛ anw sɔrɔ aw ɲɛ ko duguma maramafɛn minnu b'an bolo sanfɛ maramafɛn min b'an bolo an b'a bɛɛ kɛ k'aw kɛlɛ ko donc k'u yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ mako t'u ni na bilen donc u seginna ko i m'a fɔ ma Niger attaqué bilen yan tiɲɛ don siga t'a la président y'o kuma de fɔ wayi mais a sɛbɛnlen tun t'a bolo ayi dɛ jɔn ye papier an b'a ye dɛ papier tun t'a bolo papier discours kalan i bɛ ka ne faamuya siga t'a la président y'a yira ko AES sigilen sɔrɔ minnu kɛra a la les acquis de l'AES u sera ka min sigi sen kan baara min kun kalifala la o ye k'u yɛrɛ ka banque sigi banque min bɛ se ka musaka bɔ k'a don AES yɛrɛ kunkankow la bon ne yɛrɛ ka laɲini ye ni taalen ɲɛfɛ k'o banque ninnu de cari banque privée fɛn fɛn bɛ yan nɔ k'a bɛɛ mɔgɔw ta u ka baara k'a la min ninnu ye maliyɛn ye Mali fonctionnaire ka sara ka tɛmɛ ni banque ninnu fɛ Burukina taw ka tɛmɛ a fɛ Niger taw ka tɛmɛ a fɛ bénéfice min bɛ sɔrɔ o bénéfice bɛ kɛ k'an ka duguw jɔ an ka tubabuw ka banques sen bɔ a la Azizi ne wulibalen siga t'a la jamana bɛ yiriwa n'an yɛrɛ ka moyen ye n'an ko k'an bɛna 17 étages jɔ tubabuw tɛna na wari di ayi dɛ président o de ye ko bon k'an yɛrɛ k'an ka banque sigi ko bon k'an k'an ka kunnafoni diso sigi ka tila tuguni ka sɔrɔsi jɛkulu sigi minnu bɛ se ka AES kɛlɛ kɛ a bɛ n'a fɔ ni Mali sɔrɔsiw b'a la ka carburant ladon o kɔrɔ ye mun ye force unifiée bɛ se ka taa Ɲafunge ka taa terroriste kɛlɛ donc a ma se an ka carburant escorteli jɔ k'an bɛ taa bilen force unifiée bɛ yen déjà foroba sɔrɔsi ninnu bɛ yen olu u bɛ bɔ Mali la cogo min na u bɛ don Niger ten u tɛ ɲininka barrière tɛ yen ko bon ko u tila tuguni k'a lajɛ ko AES sɔrɔw ni a sanni feere bɛɛ lajɛlen ka se ka don ɲɔgɔn na o ye ko ɲɛnamanba de ye ko de la k'i b'a lajɛ n'i bɛ Mali la ko n'i ye weleli kɛ Burukina foyi tɛ tigɛ ka a bɛ i n'a fɔ i bɛ weleli kɛla Mali de la mais fɔlɔ la dɔ tun bɛ tigɛ ka bɔ a la n'a bɛ fɔ ko roaming donc Union européenne yɛrɛ jamanaw caman y'u b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc walasa u ka tɔn bɛɛ ka kɛ kelen donc o fana tɛ Niger ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ ni ne ye e wele crédit normal la ne bɛ min jeni ni ne ye o minute kelen kɛ Burukina bɛ dɔ weleli la o crédit kelen de don foyi tɛ fara a kan bilen foyi tɛ tigɛ ka bɔ a la o tun ye k'an don ɲɔgɔn na bon n bɛ proposition fana kɛ président ye o kɛ Azizi walasa Malidenw ni Burukinabew ka don ɲɔgɔn na u ka a instruction di u ka frontière porteurs ma u ka frontière sɔrɔsiw ma k'u ka ɲɔgɔn ka papier yɛrɛ ko ni ɲɔgɔn fɛ yen ka sɔrɔ hali ni papier kura ma na fɔlɔ. O tiɲɛ Azizi o tiɲɛ. Maliyɛn de b'a fɔ Burukina bɛ ka papier ma ko nin ye papier étranger ye maliyɛn polisi b'a fɔ gendarme b'a fɔ ko non ko nin ye pièce d'identité étrangère de ye mais Mali ni Burukina dun ko k'u bɛ tɔn kelen na déjà dunanko kuma jumɛn bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni mais maliyɛn muso bɔra yan k'ale bɛ taa a balimakɛ sɔrɔsikɛ banna front na k'ale bɛ taa o ka suturali la mais u y'a minɛ fɛnkɛ yɔrɔ la Marikala k'a k'a ka papier bɔ papier min bɛ donna o ye Burukina carte de ye muso in bɛ yan nɔ a bɛ baara kɛ docteur don Burukina papier mɔgɔ kan ka fɔ k'o ye pièce étrangère ye Mali la bilen. Ayi dɛ o man kan fɔ dɛ. Bon n'o kɛra Ivoirien dɔ ɲɛna sa ou bien n'o kɛra Sénégalais dɔ ko ja ninnu yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ propagande de ye o aw ko k'aw bɛ tɔn na ja aw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ mais o de don a bɛ n'a fɔ ne tagatɔ min kɛra ne la u ye ne ka papier minɛ ko ne ka 1000 francs sara ma u ye Ghanéen ka papier minɛ k'a d'a ma k'a ka tɛmɛ. Yɔrɔ jumɛn? Burkina. O kɛ kun. mais ne b'a kɛ kun dɔw fɛ yan parce que ko Mali policiers ni Mali gendarmes de bɛ prêt ko ka wari minɛ Burkina population na donc k'olu fana ye réciprocité utiliser k'u ye wari minɛ Mali population na. Non nin tɛ lakale ye dɛ. Sanfɛmɔgɔw tɛ nin kalama dɛ. Lakaleli tɛ munna sanfɛmɔgɔw ti bɔ a kalama parce que Afrique problème ba dɔ ye jumɛn ye ceux qui sont supposés résoudre les problèmes ne sont pas concernés par le problème mɔgɔ minnu kan ka Afrique gɛlɛya wuli olu tɛ Afrique gɛlɛya la. Ayi dɛ. O b'o wuli cogo di? An ka jamana mɔgɔbaw bɛ voyage kɛ sanfɛ sira de fɛ o sanfɛ sira fɛ u bɛ mɔgɔ lajɔ yen nɔ ka pièce ko ɲininkali k'i la mais duguma sira fɛ i bɛ ɲininka n'i ko k'i bɛ bɔ yan nɔ ka taa Bobo Dioulasso car la n'i ma kunnaja a bɛ kɛ i n'a fɔ k'i yɛrɛ ka passer ɲɔgɔnna sara sira la. Dɔɔni di bɛ dɔɔni. An dun ko ko hali appel téléphonique k'an ko o fɛn bi mais pourquoi an tɛ nin wari minɛ nin tracasserie routière bin ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'i la i bɛ t'i plaindre min. Aziz nin ye ko yɔrɔ nin y'a nafama yɔrɔ ye. N'i k'i bɛ nin fɔ sisan on va dire que non ko Aziz n'aime pas les dirigeants de l'AES ça c'est faux. Ne bɔra yan ka taa Burukina ne ni Nigériens ni Burukinabew ni Maliens ye conférence kɛ AES ko hokumu de kɔnɔ
Est-ce que vous avez Siga tala sis. Ouais. Otu ma fam ça. Et même famia. Mais mo bi bo jamana wore. Fo jamana wore. Amunu be AES ko le ano. Fo terroriste ba ko kuba faga no fe. Olu be wa jamana wore obi no be bati soro obi du kanga mo to yano. Oh, ne chen. Ola na ko sugu be ke ne ko ne te yere se ka ta. Ne chen sis. Tubabu fe no ni al ni mo ba kele me mo mi ka video flip ta soro tubabu dirigeant ba tiki kalama mais Afrique yano. Il y a vidéo de millions de vies qu'il y a un dirigeant mo ko fo ta. Oui. Min kadi amogo kalanen chamay do ka to ka green uno fe nu mogo be ka kele min ke nu yetse ka fo wa do ida ki ka fo ki ka kele ke bere donc niko kite do la sa ina mogo kalanon na jige nyo on a problème be fleni ne wuli wale de ne je parce que jeune munu soneno ola no lu somna ola bo chancha na antola wakati sera anga klida eleti donc ne be nu dirigeant nu fe mais beba doni mogo bere bora ni ko kalama ko la ko shido AES ma soso no fe tegere bete akanu yo aide donc me fait ko au fort AES présent kura no e ibe asimiya kuma fo mais en me fait alibi ou ka la waleya ou ka a fo malien ye ni Burkina pièce be mogo mbolo ko reconnu ou ka fo nigérien ye ni Mali ni Burkina pièce be mogo mbolo ko reconnu a yɛrɛ ko an bɛna siraw de dodo an ni ɲɔgɔn cɛ d'accord n'aw ye sira don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka autoroute don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka chemin de fer nɛgɛ siraw k'olu don aw ni ɲɔgɔn cɛ mais ko aw ka jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔlen don papier ko la a bɛ dugutaga nege b'u la je le dis haut et fort n bɛna min f'i ye kɛlɛ cɛfarin ni kɛlɛ tɔgɔtigi tɛ kelen ye mɔgɔ caman bɛ AES kɛlɛ tɔgɔ ta mais anw ye AES ko kɛlɛ kɛ u ɲɛ même au niveau des dirigeants parce que on est à la ligne folo kanga boni ton nuna o asoro alu kuma décision ta donc na bora to ina amena to min siga ante fe maje min ka yala na fara ko CEDEAO jamana ni ñongon cɛ ite do Côte d'Ivoire ni ma warsara ite do ni ka carte biométrique ye Sénégal ni ma warsara na fara ko AES fana na tukuni kan kala ko do ni ñongon cɛ différence jumɛn be kan ni ñongon cɛ tukuni différence bate mais imagine nanga ministre be voyager dɔrɔn olu be vol ta bana u be na u bu bisimila be kɛ non vraiment nunu bɛɛ kelen ka taa sɔrɔ ka duguma population tɛ ɲɔgɔn fɛ ni malien ko k'a bɛ don Côte d'Ivoire i dabali bɛ ban quoi a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka don France de France yɛrɛ dolu bɛ ɲini ka nɔgɔ ni Côte d'Ivoire dolu ye ni Ivoirien fana ko k'a bɛ don Mali la yan nɔ c'est la même chose an bɛ sɔrɔ ka taa an sigi ka livre feere ko des panafricains o ye panafricanisme dingala no hakili kan koyi o la n y'a f'i ye o wuli man di dɛ yiri binnen wuli ka di ni mɔgɔ binnen est-ce que k'an faamuya siga t'a la sisan est-ce que ne ka kuma faamuya maintenant o tun ye proposition fitinin ye k'o fɔ an ka dirigeant ye maintenant n bɛ segin ka na président ka kuma kɔnɔ président ko k'olu y'a ye ko maa kelen tɛ se ka terrorisme kɛlɛ kɛ ayi mɔgɔ kelen tɛ se dɛ fanga ka bon o ma tɛ se donc fo aw ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ diɲɛ jamanaba fɛn fɛn bɛ k'u sera ka kɛlɛbaw kɛ ka wuli n bɛ président ka kuma de sɔnji la Russie filɛ n'i y'a ye Allemagne dɛsɛra la jamana belebeleba don Russie cicira k'a bɔ ɲɔgɔn na n'i ma fili ma ɲina Russie tɔ kan ka kɛ jamana 19 19 de ka ca dɛ a tɔ ka ca i bɛ k'an faamuya Amérique ye jamana 50 ye Chine ye jamana baden de faralen ɲɔgɔn kan ɲɛ tɛ a étoile na fɛnw na Allemagne ye fédération ye donc a y'a yira ko jamana kelen tɛ se k'a kɛlɛ kɛ donc jamana ba tun bɛ sera ka diɲɛ kɛlɛbaw wuli ma Angleterre f'i ɲɛna yan jamana joli jamana 4 e ma ya Royaume-Uni United Kingdom o de la abréviation ye UK Amérique ta tɛ USA ya olu ta ye UK United Kingdom o tɛ ya donc o la sisan f'u ka fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra ko Mali ko k'ale bɛ terroriste kɛlɛ u bɛ boli ka don Burkina ni Burkina ka b'o kɛlɛ u bɛ don Niger bon n'o kɛra sisan a ti marché o mais n'aw farala ɲɔgɔn kan ka jugu kelen tilan aw yɛrɛ la donc a bɛ se ka kɛlɛ kɛ lafiya la hali m'a ye guerre mondiale la hali ye ko de y'a to guerre kɛra mondiale ya jamanaw dora k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ parce que bɛɛ ko ko bon ko ni kelen tɛ se ni kelen tɛ se fo n k'a dɛmɛ u tora ɲɔgɔn dɛmɛ na dɔrɔn ka sin ka bloc fila farati fo bi an b'o de la ala jateminɛ pour que OTAN mɔgɔw ka siran OTAN ɲɛ OTAN farala ɲɔgɔn kan de o ni AES farala ɲɔgɔn kan sisan nɔ ko farafin jamana dɔ taara fɔ Asimi ninnu ye k'u ka nin ko in dabila k'u tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ e ni ala cɛ Asimi ninnu b'olu lamɛn i b'o lamɛn cogo di Aziz i ka dugu bɛ ka ci so lamɛn maintenant wa ka kuma na a ko ni AES ka nin lakana ninnu bɛɛ sigira sen kan k'u mako bɛ développement de la a bɛ fɔ o de ma ko 3D défense diplomatie
développement o ni jamana wɛrɛ cɛɲa bɛ cogoya min na donc o ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ye de ala tɛna wayu ci maa si ma bilen k'a fɔ ko i baarakɛɲɔgɔn kɛ karisa ye o banna kira tɛna fɔ maa si ye bilen k'i ni karisa ka baara kɛ o banna i yɛrɛ de b'a lajɛ a b'i ŋɔɲɛ yɔrɔ min na i b'a siɲɛ ni min bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ n'o bɛ taa n'a ye ainsi va la vie siga t'a la o kɛra AES y'a faamuya k'olu ka partenaire sûrs ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni occidentaux t'u fɛ la Russie u t'o fɛ parce que ni occidentaux tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ tu es un dictateur Corée du Nord u t'o fɛ la Chine u t'o fɛ Iran u t'o fɛ Turquie u t'o fɛ i bɛ ka ne faamuya anw fana ko fo k'an ka dugu ci donc an ni mɔgɔ minnu bɛ kelen ye dɛ occidentaux t'an minnu fɛ an de kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa an fana ka s'u la donc o de la an fana y'an ka partenaire kɛ Russie ninnu ye c'est fini. I bɛ ka don géopolitique kɔnɔ dɛ. Ayi non nin yɔrɔ la n bɛ Isa Jawara fɔ parce que n'olu y'a ɲɛfɔ an b'a faamuya quoi vraiment n bɛ Isa Jawara fɔ kosɛbɛ parce que voilà n'olu bɛ panafricain ko kuma fɔ ne bɛ Isa Jawara ninnu ta faamuya quoi mais ni Franklin Nyamsi ninnu bɛ ka n'u ka livre feere donc u kana na Afrique tɔgɔ d'u ka fɛn na quoi tiɲɛ yɛrɛ la Kemi Seba ninnu n'u bɛ k'u ka conseiller ɲini n'u bɛ k'u ka na ɲini jamanaw ka présidence la vraiment u ka Afrique tɔgɔ bɔ a la on a compris ou on a compris e b'a ye Faransi y'u ka compte gelé a fɛ yen e bɛ t'i sigi Faransi k'i bɛ Faransi dɔgɔya tɔ to an ka dɔn mɛn yan donc vraiment n ka foli bɛ général Isa Jawara ye n b'a fɔ vraiment n'i y'a lamɛn i bɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a faamuya et puis min ka di n y'a la kosɛbɛ a b'a fɔ en langue nationale a b'a fɔ bamanankan na ka malidenw hakili dayɛlɛ an ka n'an sigi non mais pour comprendre la géopolitique c'est pas sorcier il faut juste maîtriser le français et puis c'est fini. Non, avec français mais très bien. D'après lui-même qu'il a étudié à Maïna. Avec Nisigi, a b'a fait bon. Zelensky kota RF singa yedro wae nino. Ah ma go benela. En France, ou la géopolitique fouga français ou en français. Ah ben pourquoi Issa Jawara ba fo awni en bamanaka mo avec la papa kugo kumachaya? Non. Mais ceux qui se disent panafricains ay tout la jew toi luka dugu kame uta luka dugu kame mais on nana malano malion ya yula kama nga kan de fait mais mali mo kalanu de ya yula kame français de fait or la Franklin Nyamsi me ka binga to ka bamana kan kelengele ni fo akuno yo quoi ya voilà donc asmi manani o de diplomatie sraka ani u ya ira kamena fara nyonga ngani ni Mali Congo kore AIC Congo ni Burkina Congo AIC Congo Niger Congo AIC Congo. Maintenant, problème commun Mimboula, on l'a donné photo cinéma. Où y Poutine, où y a Asmi Kerefe, ka Xi Jinping ko bla Ibe Kerefe, ka Kim ko bla Chani Kerefe. Photo ça va ya. Mais il y a les problèmes communs que les mana, où y a on n'est pas trop souverain. On a souveraineté betambolo. Russie, au lieu de barakenu ou bemake ou ka kan, ou ka armée ou ka kana, ou ka warbu bolo. U ka teleso be kuma ka kana Putin be kuma bemake wɛrɛ ka kana Xi Jinping be kuma chinois bemake ka kana o de b'u ka wari sanfɛ u ka kiri be tigɛ o de la u ka denw be kalanw de la u ka armée b'o de la Corée du Nord président fana b'a kɛ ten de mais n'i nana anw fɛ yen Assimi be kuma français min na Tiani be kuma o français kelen na Ibe be kuma o français kelen de la donc il y a des différences là déjà si bɛ ka dayɛlɛ kosɛbɛ dɛ ayi o de danfara ye o yelen no an bɛ fɛ k'o de bila dugu ma k'anw yɛrɛ yira o kɔrɔ ye mun ye Poutine ni Kim ni Xi Jinping ou Chine si tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ mais u bɛ ɲɔgɔn kalama cogo di donc i b'a ye yen i bɛ koko les pseudo intellectuels an ka intellectuel galomanw tɛ nin de faamu tile filanin na Algérie a voté à l'Assemblée kɔnɔ la loi qui criminalise la colonisation française ka Faransi ka colonisation kɛ ni juguya wale Algérie a loi bɛ voté arabukan de la ka Assemblée kɔnɔ Faransi affaires étrangères y'a jaabi français la a y'a mɛn cogo di a b'a yɛlɛma n'a ye kɛ a y'a mɛn cogo di a b'a yɛlɛma n'a ye an dun ka mɔgɔw kalanenw ko n'an ka bɛ baara kɛ bamanankan na ko Burkina bɛ bamanankan mɛn hali ni Burkina ti bamanankan mɛn Mali bɛ baara kɛ bamanankan na a b'a tara di Burkina b'u ka kan na point barre Amérique bɛ baara kɛ français de la mais ni Amérique ambassade bɛ lettre ci Mali ma a b'a ci kan jumɛn na anglais ya il y a une cellule pour la traduction a b'a ci anglais la mais an tɛ ka nin de faamu c'est pour que jamana ba fɛn bɛ u ka ambassade fɛn bɛ an fɛ a bɛɛ ye ambassade belebelebaw de ye Chine ambassade lajɛ belebeleba
Russie ambassade filɛ de cité du Niger la belebeleba Amérique ambassade filɛ Amdala ye belebeleba parce que affaire badenba de b'u ka ambassade kɔnɔ mais e ka taa an ka ambassade lajɛ tubabula ba ye taa lajɛ tubabula i dabali bɛ ban quoi donc président kumana ni o de diplomatie ninnu na ani k'a ye ko teriɲɔgɔnya bɛ se ka mɔgɔ yamaruya ka maramafɛn sugu dɔ sɔrɔ ka se ka kɛlɛ kɛ k'ale ni wari bɛ kun kati d'i ma bon Mali yɛrɛ de dun fana delila k'o danaya tiɲɛ parce que Mali de Irisiw ka missile kɔrɔw ta ka t'u ci k'u bɛɛ tiɲɛ ka taa dingɛ sen k'u bila kɔnɔ k'u exploser Mali y'a kɛ anw fɛ ko farafin ni tubabu ye kelen de ko tubabu de bɛna ɲina ten i n'a fɔ anw hali n'an n'u bɛ baara kɛ marge dɔ bɛ yen u t'o tɛmɛ fo ka dugukolo meleke parce que an y'a k'u la ka tɛmɛ fɛn de don dɛ mɔgɔ siran dɛ président de fɔ ko confiance ko ni jamana wɛrɛ bɛ don AES la k'i tɛ don ten ko danaya tɛ tile kelen fɛn ye k'a bɛ san caman de kɛ ka dilan yɔrɔ la i b'a jateminɛ danaya bɛ san caman kɛ ka dilan ma tile kelen dɔrɔn a bɛ sin ka tiɲɛ ten ayiwa n'a tiɲɛna a sɔrɔ man di dɛ a sɔrɔ man di o b'o de fɔ jama k'a kɛ to ko danaya bɛ n'a fɔ muso ka npogotigiya tiɲɛ ko kelen de don tako kelen dɔrɔn de don jama k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo de don est ce que b'an faamuya donc président ye o kuma minnu fɔ o e ye maliden jumɛn ye ka ɲɔgɔn sɔsɔ président ka kuma la an bɛɛ b'a mɛn o maintenant ne bɛ se cogo di ko n bɛ taa n sigi bilen ko n bɛ président ka kuma ta ko n b'o taara di mɔgɔ wɛrɛ ni Asimi tun ye nin kuma in kɛ bamanankan dɔrɔn de la ni version française tun t'a la Faransi tun b'a traduit Mali essence ko crise traduit la en français mais a kuma si ma kɛ en français aw bɛ an ka communicant minnu ye yan nɔ les bouts mabel la u bɛ fɛn min mɛn français de don mais pourquoi u bɛ communiquer bamanankan na mɔgɔw t'u yɛrɛ ɲininka a la ka communiquer bamanankan na mɔgɔw y'u si fo ka tɛmɛ hali jamana teleso ba wallahi o kɛra dɛ bon comme an bɛ dugu min na nous sommes en Afrique on est noir n'o tɛ bouts mabel ninnu de kan ka taa baara kɛ AES teleso in na ne ni ala cɛ a y'o de don Azizi parce que teleso sigikun tɛ tubabu ye o teleso in sigikun ye ka hali n'an bɛ k'an ka population hakili de ɲɛsin an ka jamana ko ma bon olu de bɛ se ka a communication kɛ ne kan ka sɛbɛn de f'i ye n ti nɛgɛ n ti janfa ne kan tɛ ne yɛrɛ ma ne tɛ o communicant ye ne ti journaliste ye ne t'o ko mais journaliste de bɛ taa k'u bɛ t'olu lasigi k'u bɛ fɛn k'olu kun mɔgɔ minnu dɔnna ka sɔrɔ aw tɛ u bɛ formation d'u ma awɔ mɔgɔ minnu dɔnna ka sɔrɔ aw tɛ a bɛ taa mun formation d'u ma déontologie kɛ mun déontologie u bɛ réseau kan e ye ka dɔ ba nɛni yan bibi na ni meeting bɛ yen nɔ ni bumabɛl bɔra n'an ka journaliste bɔra i b'a ye mɔgɔw bɛ girin mɔgɔ min kan parce que u b'ale de faamu bon mɔgɔw bɛ mɔgɔ min faamu a b'o de bila mɔgɔw ɲɛ mɔgɔw tɛ maa min faamu n'i y'o bila mɔgɔw ɲɛ a bɛ tunu de c'est pourquoi on est perdu siga t'a la Azizi Poutine ma u ka tiktokesi dɔ ta k'a don délégation na an bɛɛ ka vidéo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ vidéo kɛ Mali la yan nɔ ka vidéo bila a bɛɛ ka vidéo bɛ suivre n'a ka vidéo ye mais a y'a don ka délégation na ka taa ONU na a taara n'a ye o kɛra dɛ journaliste tɛ foyi tɛ i b'a dɔn o kɔrɔ ye min ye mɔgɔ ni i maloyala ni i dɛmɛbaga ye i jugu bɛ yɛlɛ i la n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye Afrique yan an bɛ maloya ɲɔgɔn ye l'Afrique est toujours comme ça mɔgɔ o de b'a jateminɛ an ka dirigeants n'u bɛ fanga ɲini u bɛ gɛrɛ population na mais n'u ye fanga sɔrɔ mɔgɔ minnu ye campagne k'u ye i b'a kalama a clan bɛɛ bɛ basajalan sa parce que u bɛ tila ka maloya n'u ye voilà o de la ne y'a f'i ye n ko n'an y'an ɲɛ ci ɲɔgɔn ka degun kan tɔɔrɔ bɛ yen bon président ka nin kuma mɔgɔ min ka baara ɲɛsinnen don sariya ko ma ne tɛ nkalon tigɛ ka da o la ayi dɛ sariya ko ma CNT la Sulemani olu ko ten ko Mali kan bɛɛ ye kelen donc olu tɛ se ka kan dɔ bila kan dɔ ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ kanko baara la o ko ten k'olu ka baara ye ko ka Mali kan bɛɛ de bila volet kelen k'a layɛlɛ donc ko ka Mali kan bɛɛ kɛ kelen ye ko ni ko fo kan dɔ ka a yɛrɛ yira depuis quand e y'a ye ko décision b'u yɛrɛ ta c'est des hommes qui prennent des décisions les décisions ne se prennent pas elles-mêmes o ni den bangena masaw de bɛ lamɔ don a kɔrɔ bon n'i sigi ka miiri dɔrɔn i dabali bɛ ban ka intellectuel la quoi depuis quand farafinw y'a ye ko hakilina de bɛ a yɛrɛ ta n ko mɔgɔ de bɛ hakilina ta
maa de bɛ kunkilenna dɔ ta ninnu dirigeant saba filɛ nin ye u bɛ ka bonya diɲɛ kɔnɔ bi kunkilenna ninnu m'a kɛ koyi u yɛrɛ de y'a kunkilenna ta mais Asimi lajɛ Asimi ye i kɔkɔ da ko min na bani imagine ni tun y'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ se ka na ka Faransi sɔrɔsiw gɛn ka b'i fɛ yen ayi kabakoma ko de Sigola ko de tun b'an fɛ yen Sigo c'était un rêve o bɛ kɛ cogo di mais imagine Asimi ye risque min ta k'a kɛ mais n'Asimi tun y'a sigi ko non a bɛ tan ko ten dɛ k'u y'a dɔn k'olu t'u nin fɛ i y'a ye ko ten an b'o la ile nana Tiani nana bon c'est comme ça Afrique bɛ dayɛlɛ tan de dɔɔni dɔɔni est-ce que bɛ k'an faamu mais an b'an sigi non il faut que a ka kɛ nous de bɛna k'a yɛrɛ ma les Africains attendent toujours des miracles quoi o don na bon miracle de ɲini président yɛrɛ y'a ye logiquement nin kan nin mɛnbaga ka ca président y'a ka discours k'a la hali sa an ka mɔgɔ kalannenw ko non ko fo ka kanw bɛɛ kɛ kelen ye diyagoya la an b'a fɔ ko kanw tɛ kelen ye wa mais an ko de ko dɔ mɛnbaga ka ca ni dɔ ye o tɛ olu ka kɛ ye o t'anw ka kɛ ye o bɛ depuis lawale kurukan fuga bi bamanankan de la a ti kan foyi la n'o tɛ an bɛ an ba o la ko non ko fo kan dɔ k'a yɛrɛ yira ko wɛrɛ b'a kɔrɔ wa ko wɛrɛ de b'a kɔrɔ u ti fɛ a ka kɛ de u ti fɛ a ka kɛ de bon a mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen k'u sen to jamana marali la jamana tɛ taga ɲɛ parce que u ser'u dan na mais mɔgɔw tɛ k'a dɔn quoi a jateminɛ depuis wagati jumɛn u bɛ fanga la u bɛ fɛ k'u tile kɛ k'u denw tile kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ tuguni ko denw de ye siniɲɛsigi ye e ko denmisɛnninw ye siniɲɛsigi ye nka e tɛ fɛ abada ka denw sen don sisan balibanko don ne hakili b'a la an taara ka taa constitution vulgarisation na Sikaso ka taa constitution fɔ maliyɛnw k'a faamuya Sikasokaw k'a faamuya mais anw ni délégation dɔw taara olu tun bɛ sunɔgɔ la awɔ u kɔrɔla u tun bɛ sunɔgɔ la o bɛ Mali structure bɛɛ la ko non k'an bɛ ka nin ta ko parce que ko espérance de b'a la mɔgɔ ni espérance bɛ bange yan e mɔgɔ min boloma don baara la e bɛ espérance sɔrɔ la cogo di bon n'u bɛ fɛ ka denmisɛnninw ka papier fili kɛlɛ fɛ u b'o de fɔ ko espérance t'u la o tuma na e bɛ ka min ta ko espérance b'a la ale kɛ ko fɔlɔ k'a kɛ ani espérance de y'a daminɛ e cɛ an ka sabali sa n'i bolo bɛ fɛn fɛn na Aziz expérience ma Tiani fɔ i bɛ ni Asimi filɛ nin espérance foyi kun t'u la jamana mara la parce que Tiani bon voilà ale tun b'a kɔnɔ quoi ale ni jamana marabaga kun fɛnnen don voilà mais i bɛ ni Asimi ninnu kun t'o la olu tun bɛ kɛlɛ kungo kɔnɔ de mais u nalen a filɛ i b'a fɔ ko président tɛ Afrique n'olu tɛ u yɛrɛ bɛ k'a faamuya sisan bon espérance bɛ sɔrɔ ten de n'i bolo b'a kɔnɔ kɔni n'i b'a la i b'a ɲɛdɔn a b'i n'a fɔ Abdoulaye Diop espérance bɛ Abdoulaye Diop la jamana ko la ni i bɛ ni Asimi ninnu fila bɛɛ ye o parce que ale b'a kɔnɔ quoi olu bɛ administration ni jamana ko fɛn ninnu kɔnɔ quoi denmisɛnnin fitinin ta ka don mécanicien ni fɛn ninnu na sisan a bɛ don ni espérance de ya mais a bɛ na mɛn a la a b'a ɲɛdɔn bon u bɛ denmisɛnninw la fili ten de ko non ko espérance t'u la ka sɔrɔ ko jɔ denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye n'o fɔra dɔrɔn an bɛ nisɔndiya an b'an sigi an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko turu bɛ s'an ma an b'a ko turu bɛ s'an ma ko turu bɛ s'an ma a tɛ se dɛ turu tɛ se dɛ an ye ko in ye koyi denmisɛnnin saya ka ca cogo min sisan an ye ko in ye siga t'a la e m'a ye tellement que tɔɔrɔ yɛrɛ juguyara kasa nana Mayini fo sufɛ k'a ni sɔgɔma ma ne ye video in filɛ ka taa k'a filɛ ka sigi k'a filɛ ka taa k'a filɛ ka sigi ne yɛrɛ ye vraiment ne donna commentaire kɔnɔ u ko tiɲɛ na ko tɔɔrɔ bɛ yen a yɛrɛ nana dɔrɔn a ko ma ani sɔgɔma a yɛrɛ ko k'a ni su Mayini ko k'a bɛ kuma k'a k'ale bila yan a dun k'a bila ye dɛ vraiment an ka foli b'u ye kosɛbɛ k'Ala ka kanu to halisa k'Ala k'u ka baaraw ta ɲɛ voilà donc Asimi ka kuma in ni président kumana bamanankan na a bɛ danaya de sabati a n'a ka jamana kɔnɔdenw cɛ kelen wa a bɛ jamana kɔnɔdenw la pousser k'u kɛ u ka faso kan n'u ka faso kunkilennaw kan i bɛ ka faamuya an ye litre kɛ yan nɔ journal français la halisa t'a la voilà donc journaliste muso min yɛrɛ ye ni président tun bɛ baro la vraiment an b'a fɔ kosɛbɛ ka fɔ an ka foli b'a ye ɲininkaliw ɲɛna bɛɛ kɛra basigi kɔnɔ c'est comme ça i n'i ka président de don donc voilà a ye baara kɛ cogoya min na a ɲɛna quoi mana bamanankan na o ma bɔ journaliste ya la dɛ o ma bɔ journaliste ya la n'o yɛrɛ ma fɛn min fara a ka daraja kan o m'o bɔ a la bɛɛ ka filɛ kɛ bɛɛ ka filɛ Ibrahim Sofa Jara lajɛ n'o bamanankan fɔ n'o ma daraja min fara u kun a m'o bɔ a la o an tɛ ORTM contre la an t'a baarakɛlaw contre la an ko k'an ka kan de bila sanfɛ point barre wa an m'a fɔ k'u denw kana taa tubabu kalan kɛ an m'a fɔ k'u kana taa kalan kɛ Faransi on n'est pas contre mɔgɔ bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ la Mahatma Gandhi mana baara kɛ Sud-Afrique mais e ça sigira a bɛ ka jamana mara a tun bɛ ka a mara Angleterre la
a tun bɛ ka mara hindukan de la i bɛ taa kalan kɛ i bɛ na n'o dɔnniya o Sadio général Sadio ye kalan min kɛ Russie la a y'a kɛ français de la il a fait en russe mais a nalen a bɛ ka jamana mara Russie kan de la non est-ce que ka ne faamu donc ka taa kalanw kɛ jamana wɛrɛ je ne suis pas contre ah non I share the idea I agree donc mais n'u nana u k'a yɛlɛma an ka kan fana ka dɔnniya sɔrɔ u bɛ k'a fɔ ko non ko n'i ye mɔgɔ ye ko ka i ka kan kalan k'o kɔrɔ ye ko dɔnniya dɔ de b'a la bon dɔnniya min bɛ français la anw de y'a bila a kɔnɔ français de m'a bila a la munna n'a fɔra k'anw fana ka courage ta ka dɔ bila an ka kan kɔnɔ on n'est pas prêt an bɛ ku o français la don jumɛn dɔnniya fɛn fɛn bɛ français ka kan kɔnɔ farafin kelen m'a bila a la farafin dɔ ka bɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta Mali la k'ale de nin fɛn in to français ka kan na kɛ français de ye nin dɔnniya traduit ka n'u ka kan na olu de y'u ka mécanique traduit ka na k'u ka géologie traduit ka na k'u ka mathématique traduit ka na k'u ka médecine traduit ka na k'u ka agriculture traduit ka na a la chinois y'a traduit ka taa chinois kan na anglais y'a traduit ka taa anglais la hindu y'a traduit ka na hindu kan na ko malien k'a traduit ka na bamanankan na ko non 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 k'an ka kalan ko an bɛ français kalan ko parce que k'an mago bɛ dɔnniya min na k'u bɛ français la an b'o k'o dɔnniya kalan depuis indépendance fo bi an ma se ka hali usine ɲɛnama sigi min bɛ bali foroko dilan an b'o k'o dɔnniya kalan fo bi coton bɛ bɔ anw de fɛ yen ka taa meleke kalamani na ka na feere anw bɛ ko coton tige an bɛ ko aw ni ala cɛ dɔnniya min bɛ dayɛlɛ adamaden tubabu faransi bɛ n'o d'anw ma ko mun de kɛra ni faransi y'o d'a ma faransi tun b'a fɔ aw ɲɛna de ko a ye taa irisiw ka min ninnu dayɛlɛ k'ale a bɛ dilan cogoya min na an b'aw dɛmɛ n'a ye mais a ko de k'a y'a ci k'u sanga binna an dun b'a dɔn tubabula ni fɛn min sanga binna o b'o moderniser de mais an fɛ yen ni fɛn min sanga binna an b'o fili i ɲɛ bɛ africain ka raisonnement na dɔnniya min bɛ tirikiw ka kan kɔnɔ ni tirikiw tun y'u ban k'u ka kan ta ka dɔnniya traduit ka na la dɔnniya tun bɛ k'a kɔnɔ hein pourquoi on a peur des décisions ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o de la pourquoi les Africains ont peur de prendre des décisions munna diɲɛ dɔnniya bɛɛ ma kalifa irisiw la u y'a sɔrɔ cogo di ils ont traduit dans leur langue mais mun b'an bali k'a kɛ médecin minnu filɛ retraite la mun de bɛ an bali k'a f'u ye k'u ka médecine fɛnw traduit cours ninnu traduit c'est les mêmes cours paludisme leçon traduit ko kelen tɛ yan ɲɛ leçon l'œil traduit ko kelen tɛ yan est-ce que ko génération dɔ tun bɛ yen ko olu ɲɛ ko finmani kun t'a la ko mais ko génération wɛrɛ de natɔ ko finmani wolola la o tiɲɛ yan e cɛ an ka sabali sa seulement a bɛ courage ni min fɔ dɛ an tɛ fɛ k'o dɔrɔn de kɛ an bɛ fɛ ka to tan de les Africains veulent rester comme des gibiers donc o la n'o kɛra i b'a ye fɛngɛw bɛ balo an na quoi les carnivores la olu bɛ anw dun an bɛ ten de an ka to nin posture la n'an ko k'an bɛ nin falen dɔrɔn non on va créer du désordre bon ni mɔgɔ min tɛ désordre créer dɔrɔn i tɛ se ka fɛn kura kɛ celui qui a peur de faire des erreurs a tigi tɛ avancer c'est pourquoi les noirs n'avancent pas parce que farafinw bɛ siran ka to ka erreur kɛ k'a dilan tubabuw bɛ erreur de kɛ k'a dilan ka erreur kɛ k'a dilan k'a kɛ k'a dilan k'a kɛ k'a dilan fo ka iPhone bɔ 7 la ka na n'a ye 17 la bi dɔ k'an faamuya fo ka avion bɔ ka bin ba la ka avion kɛ bi i n'a fɔ an b'a dɔn cogoya min na mais n'u kun ko non n'an ko k'an bɛ avion kɛ tan tɔ a bɛna na ni nin ye a bɛ nin musaka a bɛ nin temps ta u b'a bila yen africain bɛ ten de bon i b'o raisonnement de Mali la anw fɛ ko mɛlɛkɛw de bɛna baara kɛ anw ye yan misala n'an ko k'an bɛ VDP sigi an fɛ yan nɔ on pense que ko mɛlɛkɛw de bɛna VDP sigi an fɛ yen n'anw yɛrɛ ma VDP sigi a tɛ sigi ni Mali m'a ka armée traduit bamanankan na jɔn de bɛna traduit k'a d'a ma base de la discipline u b'a instructeur dɔw b'a fɔ mɔgɔw ye bamanankan na mais mun n'u t'a kɛ munna u t'a kɛ an bɛ ka taa armée min kalan français la an de y'a traduit k'a bila yan depuis quand français ka armée bɛ français la aw ni ala cɛ bon anw ka intellectuel dɔw de kumakan filɛ ko dɔnniya de bɛ tubabukan na ko de la k'an bɛ taa yen ne taara conférence la hali u y'a fɔ ne ye ne taara Kulukoro marché la u y'a fɔ ne ye a bɛ mɔgɔ lamaloya dɛ mɔgɔ siran yɛrɛ i n'a fɔ tɔ ninnu n'u ka dɔnniyaw bangera de maa si ni dɔnniya tɛna diɲɛ kɔnɔ parce que o intellectuel ninnu an kɛlen don k'olu kɛ bolokɛli mɔgɔ ni dɔnniya ti bange bolosiyɔrɔ ye Azizi jamana ko la an kɛlen don k'olu kɛ bolosiyɔrɔ ye ouais c'est pourquoi o de y'anw ka duwalenw ye se ka avancer tan a ka gɛlɛn quoi diɲɛ kɔnɔ jamanaw ye kow traduit ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn ye de voilà donc président ka nin kuma in an bɛ fɛ ninnu de ka kɛ badabada ye donc o la hali 31 décembre ka dugu kɛ 1er janvier la bon président bɛna discours kɛ français la pour quel peuple a ka kɛ bamanankan na dɔrɔn c'est tout français b'a traduit hein il y a un autre exemple donc a yir'i la
t'a dɔn n'a bɛ n'a yɔrɔ ka jan de voilà a lajɛ. N'an ma jateminɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko bɔrɔ la bolo bɛ jɔ bɛna tile kɛ cogo tuguni nafasɔrɔ siraw ma latilen a baara sina se ka taa ɲɛ donc Ensuite, il dit, ensuite on a analysé la situation et on s'est dit qu'en fait, tu as beau faire de la sécurité autant que tu veux, de la défense et de la sécurité, mais si dans ça, tu n'as pas le volet développement, en fait, quand tu regardes, après, il dit un autre problème encore, il dit, en gros, un sac vide ne peut pas rester debout, si vous voulez. Un sac vide, enfin, les sacs là, par exemple, les sacs où on met du riz, du sucre, là, les gros sacs de 50 kilos, là, il dit, en fait, il ne peut pas rester debout tant qu'il est vide. Donc, du coup, il fallait ajouter le volet développement. Et il va dire, par rapport au volet développement, on a compris que le développement aussi ne pouvait pas avancer seul s'il n'y a pas la diplomatie pour la défendre. Développement. Donc là, il dit, en gros, on a mis en place le volet, on a analysé, on s'est dit qu'il fallait mettre en place le volet développement, mais ensuite, on ne s'est pas arrêté là, on a encore analysé, on a vu que même si tu mets en place le volet sécuritaire, le volet défense et sécuritaire, et que tu mets en place le volet développement, en fait, tu as besoin des échanges avec les autres. Nié Keita, je crois, il est informaticien en France. Afla avec président Akma Medron, avec pause mené, va traduire en français. Maintenant, président a discours que français n'a qu'à que Bamanakana au discours flassant, on n'a pas ignoré. Et ça veut Poutine et Coquet. Ah, mais c'est Zipine et Coquet. Mais Poutine, mais allemand, mais. Ah, bah, mais. Il va m'amener. Donc, on l'a même fait fier. Président a un discours que Bamanakana de la Bana, a qu'à la Yeni Élysée Bename Natame. On va traduire français la français. Néo Missalide. Président, mais bon, à Rakman en Yorome. Ako ko pour que ASI glaneno ko aka bo chiko la ka bo galon ko la ka bo papier ko la ko fa ka reconi dien jamana baw ni dien fen baw la ko la wala sa ka reconi ko nana ni ASI ga jonjo no aka drapeau ani aka im côté ya ASI fasa président mo foi voilà mais ala mais je sais pas c'est où quand est-ce que je le disais mais vous voyez que il va arriver un temps quand l'Afrique va retrouver sa liberté totale, vous allez comprendre que nous n'avons même pas d'hymne national. Parce que vous ne pouvez pas être africain et chanter votre hymne national en français. Hein? Ou bien vous ne réfléchissez pas à ça. C'est pas normal. C'est même pas correct. Vous imaginez les Français en train de chanter leur hymne national embêté? Hein? Afin de m'accorder l'éveil de conscience. Kada madon akli kunu. Bon ni kuma ni mamene da ni chokoroba de ni ka koro avec Côte d'Ivoire ni mafli a faut conférence là. ASI hymne c'est en français. Mali hymne français. Abomana kana mamborasa. Mais palais là avec les français là. Burkina hymne français. Niger hymne français. Tchad Côte d'Ivoire hymne français. Sénégal ta français. Ghana ta anglais. Et Nigeria ta. Or là où il y a question posée Franklin Nyamskoun. Pourquoi l'Afrique n'arrive pas à s'unir face aux envahisseurs? Et Anglo va faire dit. He has passed his time by stepping around the question. Aïe, amunumuna kuma fait pour faire la publicité de ses livres. Parce que les Africains ont été contre les envahisseurs. Mouna parce que l'Afrique est un continent fictif qui n'existe pas. L'Afrique minte français au boulot, au anglais au boulot. Nous avons nos dirigeants français fait dans l'armée Amérique de Beau Kokoro. Aube français quand Mouna. Ni minga balo, donc un déficit budgétaire. Ni Amérique jolente ni doye, Francis jolente ni doye. Ou lui na français quand tu connais. Nego que français quand français ko ni farla nega ni pinga ni fenti. Et be bonela. Mais où est-ce qu'on va? Ni livre ko publicité be paglia. Et on gagne nyonare. Une question très simple à répondre. Maintenant, il y a des dirigeants qui ont Afrique a problème, qui a un problème, qui a chima de liquidation. Bon, à mon temps, on a une langue nationale là. On va traduire, ils vont comprendre. Oh, à quoi? Koni farafin akli kununa domina. Koubina donne ko uka fasatu ka jamana oula. Qui vont comprendre qu'ils n'ont pas de l'hymne national. Amérique de Balban. Au Coran, oh. Le Burkina qui chante son hymne national en français. Donc, on va dire le Burkina n'a pas de hymne. Le Mali non plus. Selon lui. Le Sénégal. Aïe Ningal Leke.
imaginez que aw ye français ou ye ou ka hymne kalan bete kana wa hymne national de la France Francis Fassa au tɔgɔ de ko Marseillaise aw ye Francis joueur ye ko kalan anglais la ka ye mais ko muna africain mu ta kalan en français parce que ko Afrique ma kunu est-ce que ka faamuya bon akoko do na ta la ka beke mais peut-être lui il ne sait même pas qu'il y a quelqu'un au Mali qui fait cette lutte ça sera tout donc ante ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ funu ye nga vidéo tradia bon mɔgɔkɔrɔbaw de ye nin idée faamuya jamana wɛrɛ olu b'o kɛ bon anw denmisɛnninw ye nin faamuya kan k'a kɛ ko problème bɛ c'est ça AEC lui il me fana bɛ français la donc o b'a yira ko AEC mɔgɔw ils ne sont pas encore libres là baara bɛ yen baara bɛ yen baara bɛ yen siɲɛ wɛrɛ an bɛ n'a kan voilà Abdulaziz président ka o babu in an b'o datugu an bɛ taa ɲɛfɛla fɛ an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla a la Congo ale lahala la n'o ye Congo RDC i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ dɔw bilalen bɛ sen kan i ka laseli i bɛ laseli jumɛn sɔrɔ a ye Congo lahala kan situation kan nin wagati laban ninnu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tuguni mɔgɔw ka ja partager Congo lahala o question de fana bɛ africains da tuma bɛɛ ko le Congo est parmi les terres les plus bénies au monde. Le Congo est le deuxième pays le plus riche en termes de ressources naturelles après la Russie. Vous savez quoi de fois? Comment que le Congo est plongé dans un complot sans précédent? Ni Bézir, tout ça c'est des propagandes. Mais quand on a des filles, c'est des propagandes. Et bien, nous proposons des propos amorphes. Si j'ai une bonne mémoire, ou à pourquoi là? Des propos sans fondement. Comment nous be ni soupassement tout là? Ko Congo be jamfa kono, adoratan, aboratan, anglais va fonder ma ko bullshit. On veut juste faire plaisir à l'oreille qui nous écoute. On veut vendre nos livres. On veut se montrer panafricain. Donc là, il faut dénigrer les blancs, insulter les blancs, brûler le drapeau français, insulter Emmanuel Macron pour être reconnu comme panafricain en Afrique. C'est ça. Un panafricain, c'est ça. Voilà. Celui qui sait dire du n'importe quoi aux présences étrangères, c'est ça. Alors que ni Galouma Temaka. Mais quand c'est vérifié. Les Noirs pensent qu'ils parlent alors qu'ils répètent. Vous faites couper Kakuma de Kasuru, vous faites Sega Kanetua, vous avez Douda. Mais Nana est 600. Congo, Dieu et ressources clan Bedobe Congo. Après quel pays? Après la Russie. Russie quoi fait Congo de fait Congo de Kuni Jamana Bay. Alaje. Sanoube, Jamabe, Zirabe, no Kivre, Koltambe, Obekanga téléphone ni et mobile nous tout ce qui est électronique. Et Cobalti nous be. Olubeke voiture Tesla nous ni fait nous voiture Tesla montage usine kilomètre africain. Ateo. D'accord. Éteint minumbe do batterie nous kono. Fama boka yele. Olu lithium be Congo. Lithium kelengele me malla. Lithium be. Mais Congo ka lithium famba bebe pour Congo kata jamana kokan. Uranium be Congo. Uranium. Congo de ga uranium bora kata mara États-Unis. Hein? Ko uranium bo Albert Einstein ka lettre fait kata o uranium glan ko chi Japona. Zinc bouffé, charbon bouffé, manganèse bouffé, yiri bouffé, sambena, babé, djengono. Jamana kele de Congo nye Kivu la. Chili, le Chili. Chili flène et Brésil krefe. Jamana minga jali jamana be ni adaba damne Francisco Urusila. A janata. O Chili de Brésil krefe la jam ba be Chili de. Mais ayake alakama et façon officiel R12 ay Chili photo blaga Congo photo blate. Congo ya ka war boka ke Zaire chiano la. Le Zaire. Iba mi abi. Parce que au lieu que wari boka glon Kivu de la. Américain tra Kivu badim bas en Chili. Ka Kivu. Iba c'est la rareté qui fait la valeur. Ni fait mi mancha valeur pour la. Ne fait un chara ka odra valeur bebi. Otea
donc kivru cara min a valeur bina Zaïre ka war bina ka bin bogo fi ka million flawa joli pour que ka se ka buru kala kelen san ni ma fi cara Aziza au Congo de RDC o de Kinshasa Mobutu Sese Seko de kunya kai Zaïre war ma wuli fula Alléluia. Maintenant, au Congo, il y a des fitinu, au lieu de demander là, ka éteint bo, ka sanu bo, ka coltan bo, ka ferré, tu ka bouga société au bassin, ka keka iPhone ou ni fait un gland, ka na ferré en main. Maintenant, nous devons faire Africain akli salo 6 ans. Où est mon effort? Où est-ce que Occidentaux ka janfa, ka be Congo kan, abete, ko ressources badembe. Au donc j'aime pas trop commenter les vidéos sur TikTok. Mais ne commenter. Nako. Uko Congo, ko sebe Congo ni Europe bay, ko sebe Afrique ni Europe, ko l'Afrique est riche que l'Europe. Le Congo était tient. L'Afrique n'est pas riche que l'Europe. En termes de ressources. En termes de quoi, même en termes de ressources. L'Europe est 1000 fois riche que l'Afrique. Panafricain on to de fond moi. A me fait enfin, au moins yani européen ka anwi. Ou kuma foi glan ou fait ngaya. Européen wi nega don en effet ya. Européen wi avion glan nega ou kum folo bo en effet ya. Ningal do. Na sura akera en effet ya, parce que ken to do ala. Mais on ba don, ou ye bâton on y fait un glan ka ke jikan kana ka sura una kuma nyokoy. Andunko ko ressources beddo be irusila o ko irisu be iranium no ka sur Afrique taw we lithium no ka sur Afrique te iranium femfe flen e Congo jamana munu be se ka ali iranium yelema ka ke yellow cake parce que iranium be yelema ka ko de folo na be ke yellow cake fenge we fene wole anglais la ko cake Pate jalani nunu ni gâteau nunu on les appelle the cake. Maintenant, yellow, c'est jaune. Donc, yellow cake, c'est comme pâte jalani, neremuglamam, tout comme ça. Ou iranium, nous glan à quête de quoi. Yellow cake. Abina, faut ou silicium que vous faire et tout comme ça, kassorka, que puissier. Voilà. Donc, yellow cake, ils une fois été africain, monsieur Koké. Al Congo. Al Niger. Ouais. Mais Chine, monsieur Kake. Iranium B. Russie, monsieur Kake. AB. France be se ka ke ngate France Iranium te France mais a technologie be France bolo Iranium te Corée du Sud a technologie ba bolo Iranium te Japon a technologie ba bolo Iranium be Niger a technologie ta bolo Iranium be Congo a technologie ta bolo wa mani Iranium be Mali non di Mali ka Iranium ko kala don na so amna fe na minu ngonta bolo no oyeni avec Kazakhstan koko ale refana bena ka usine fla lancer minu be se ka yellow cake glan na bora yellow cake la nous a transformé dans nous na ka ke jumen ka enrichi o kray muye ka bo iranium fagalina ka la nyaga pour ka se ka fundendi o enrichissement connaissance be États-Unis na avec Chine na avec Russie là avec France là avec jamana chamana même Pakistan nous ni Iran nous abula mais iranium ta be fait université des sciences be olu fait comme na université des sciences be en fana fait Congo la deux me desala école là ou betala minna kolu do école là ou ka se ka doniya nyini ou ka nature transformée en des produits finis ka se ka barakena en desala ko ka so ka ko complot quel complot Dieu jamana jumeme ko complot do ta contrôle aya jamana do fon jamana do fon nyina do ko comploter min ko abe maliko depuis Dieu maquetan embarco be Iran kan mais Iran ma yiri wana ya bon africain kam et cachifu dabla ite to wabu nuye ko kew ebe japonais qui nyaji bo ouais on a reçu des bombardements de la part des américains donc vraiment c'est ce qui fait la cause de notre sous-développement et japonais ko mais allez-y au Congo c'est les panafricains les quoi ou tout ce qui télé la plateau là comment fou fodron la France ne veut pas que le Congo se développe les États-Unis vraiment ils ont fait ça pour mais ça c'est des histoires. Ça n'a même pas de sens. Farafimbi, il plaint trop quoi.
k'i ka denw former k'i ka dugu sɛnɛ an bɛ dɛsɛ o la ko tubabu mais o Congo min ni a tɛ foyi dɔn kɔlitanko la n'a m'a bɔ k'a feere a bɛna kɛ cogo di an ka question posant yɛrɛ u ka pétrole ko k'ale olu yɛrɛ t'a dan dɔn Congo kɔgɔji dun b'u fɛ yen minnu t'a raffiné k'u ka prix sigi a kan diɲɛ kɔnɔ bon e b'a fɔ ko ne ni farafinw ni munnu o ko tɛ o donc u nana t'o la sisan u ye mun ye u y'a dɔn bɔ komi ninnu bɛ yen nɔ ten nafaba t'u ka diɲɛnatigɛ la c'est très simple an bɛ terrorisme ni fɛnw an b'u yɛrɛ bila u b'a kɛ mais terrorisme minnu bɛ Congo c'est les noirs voilà les Africains sont comme ça on pense qu'on vient au monde avec l'intelligence alors qu'on devient intelligent en faisant des efforts est-ce que vous avez femme ne bɛ Chili ka kivru ko de dɔn mais n'i ye Chili jɔcogo ye i dabali bɛ ban maa tun bɛ baara kɛ Chili o mɔgɔ dɔ nana a ye min fɔ Chili k'a ka bon hakili ma ni ressources naturelles ba bɛɛ bɛ Congo a tɛ se ka comparer Russie la a tɛ se ka comparer Corée du Sud la a tɛ comparer France la a tɛ se ka comparer Allemagne la a tɛ se ka comparer Singapour qui n'a aucune ressource naturelle en termes de métaux précieux à tabolo or te diamant te coltan te cobalt te foyi te cɛncɛn ani kɔgɔji fo yɛrɛ bɛ taa bɔgɔ de san ka na yɔrɔ de kɔgɔji yɔrɔ girin ka yɔrɔ jɔ a sanfɛ mais aw ko ni Congo da ɲɔgɔn ma a y'a ni Mali da ɲɔgɔn ma aw da ɲɔgɔn ma a ka lajɛ a y'a ni Sénégal da ɲɔgɔn ma a ye Singapour ni Côte d'Ivoire ta k'u lajɛ a y'u ni Centrafrique lajɛ prenez l'exemple ta entre le Tchad et la Malaisie a y'a lajɛ aw ni ɲɔgɔn faga la ten dɔrɔn k'a sɔrɔ k'a fɔ ko tubabuw ka complot bon hali ni ɲɔgɔn faga tɛ yɔrɔ min na olu fana dɛsɛlen don ko tubabuw ka complot o de la ne y'a f'i ye n ko les noirs sont programmés a kun de filɛ nin ye ka faculté ɲɛnamaw sigi ka coopération ɲɛnama tissé ni jamana dɔ cɛ a k'i ka denw degi en échange n'i ye uranium tonne 1 bɔ n'i ye uranium tonne 10 bɔ tonne 2 bɛ di o jamana ma a fana bɛ technologie kalifa i la min bɛ se ka uranium yɛlɛma k'a kɛ courant ye uranium bɛ bɔ Niger mais Nigeria de tun bɛ courant di Nigeria de tun bɛ courant di Nigeria coup d'état kelen k'olu b'a courant tigɛ an ko bon an ko Niger fana k'a ka ba tigɛ parce que fleuve Niger bɛ bɔ Niger de ka taa Nigeria n'a tigɛra tɔɔrɔ bɛ yen dɛ ani Russie la filɛ nin y'an ka di o tɛ yan mais ka technologie ɲini u fɛ dɔrɔn uranium b'an fɛ yen k'a bɔ dɔrɔn k'a yɛlɛma k'a kɛ électrique ninnu de k'a enrichi k'a kɛ dogo la dɔɔni k'a fɛngɛ k'a kɛ à usage pacifique k'a kɛ courant ni sɛnɛkɛlaw ni fɛn ninnu ye olu n'o kɛra étage baw bɛ se ka jɔ ascenseur ɲɛnamaw bɛ se ka k'a la o étage kelen o kelen mɔgɔ minnu bɛ don a kɔnɔ o ko tɛ mɔgɔ minnu bɛ taa baara la a dɔgɔyalen bɛ se ka kɛ mɔgɔ 20 mɔgɔ 30 ye sécurité ni fɛn ninnu dɔrɔn na ni sûreté o de bɛ emploi créer la tubabu la o don ko ne ni dɔ ye ɲɔgɔn ye a bɔra France a y'i gɛlɛya ko f'ale ni ne ka ɲɔgɔn ye e b'a dɔn a ye min fɔ ne yan k'ale dɛsɛra école la 9e na Mali la 9e mais a taara France ka taa formation kɛ mais bi ale de ye yɔrɔ chef d'entreprise ye site 2 de b'a bolo a bɛ étage baw ni université ninnu ni fɛnw ani olu de bɛ baara kɛ ani colonel ninnu ni université bababa ninnu ni médecin hôpitaux baba ninnu o n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn mais a dɛsɛra Mali école la yan nɔ 9e Mali école bɛ ka France min yɛrɛ ladege a taara France yan nɔ a tilala ka kɛ a ka vie ɲɛna an t'a dɔn k'an bɛ nkalon kan sira ka dɔn bati sira a taara k'u y'ale dege tubabukan na français dɔrɔn ale tun tɛ foyi kalan français ko o y'a dege o de la a dege o la dɔrɔn o ye formation k'a kun mais yan wagati min na i bɛ kan ka français dege o wagati kelen de i bɛ ka kalan kɛ français la i ni ala cɛ cɛ an ka intellectuels ɲɛ bɛ nin na ministres ɲɛ b'a la députés ɲɛ b'a la mais si t'i da maga a la o de la i b'a ye caman bɛ min fɔ kɛnɛ ma an'u bɛ min fɔ dugu ma olu tɛ kelen ye sɔn ye kelen ye i bɛ ka ne faamuya donc Congo ka problème y'o de connaissance min bɛ ressources naturelles transformées
o dɔnniya ninnu de tɛ Congo bon o de bɛ jamana développer ressource ti papaga kɛ n'i m'a transformer galinium filɛ nin ye Guinée fo Doumbouya de ko sisan k'u bɛna essayer ka galinium ka usine sigi ka raffiner Doumbouya général Doumbouya de y'a fɔ galinium ye san joli kɛ la Guinée bauxite ye san joli kɛ la Guinée a bɛ kɛ ka canette dilan a bɛ kɛ ka avion dilan mais o tɛ ka se k'a kɛ n'a ye bon jamana minnu ye avancé ta ninnu na i bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ ni olu de ye i b'a dɔnniya min sɔrɔ dɔrɔn i b'a traduit i ka kan kɔnɔ i b'a dɔnniya min sɔrɔ i b'a traduit i ka kan kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye i bɛna to ka bin ka miiri ka fɛn kura k'a la o ma se ka min k'a la Chine y'o de kɛ États-Unis y'o de kɛ est-ce que ne faamuya a ye taa Congo a y'a lajɛ n'a sɔrɔ MIT ɲɔgɔnna bɛ Congo MIT Massachusetts Institute for Technology n'a ɲɔgɔnna bɛ Congo ressource baden b'i bolo n'i kɔni ko k'a bɛ ka tila e fɛ yen mɔgɔw bɛna a cɛ de o mais a ye taa Corée du Sud lajɛ mun technologie sugu de b'a bolo mais Corée du Sud ka technologie bɛɛ gulonnen don fɛn na fɛn minnu bɛ Congo coltan ninnu ni cobalt ninnu ni lithium ninnu batterie lithium ninnu ni fɛn ninnu mais nka bɛɛ bɛ taa yen nɔ de pétrole filɛ pétrole bɛ Niger uranium bɛ yen mais Chine de bɛ Niger pétrole raffiner k'o dɔnniya in k'o ta chinois kana k'o traduit kana Hausa kana ka Hausadenw kalan aw yɛrɛ k'aw ka baara kɛ on n'arrive pas à faire ça lithium filɛ nin ye Mali la usine fɔlɔ sigira an y'a kuma fɛ an ko k'u jija a usine filanan kana sigi ka sɔrɔ an yɛrɛ tɛ ka se ka batterie lithium installer ka se ka a monter mais usine fila bɛɛ sigira halisa lithium bɛ bɔ ka taa Chine hali sisan n'an ko k'an b'a fɛ ko non ko terrorisme b'an da la o tuma terrorisme ye lithium bɔli baliya donc terrorisme bɛna transformer bali an fɛ yen mais a bɛ lithium bɔli autoriser ala ka bɔra kan a kuma tɛ se ka ban fɔla quoi ressources minnu bɛ africains bolo ni africains ma dɔnniya ɲini k'u ka denw degi k'u ka denw kalan a tɛ taa français y'u ka denw bila ka taa Chine ani Japon k'u ka taa formation kɛ ka na u fɛ yen russiw b'u ka denw bila ka taa Japon u bɛ taa formation kɛ japonais b'u ka denw bila ka taa Amérique u bɛ taa formation kɛ mɔgɔ minnu ye TikTok ni fɛn ninnu fɛngɛ n k'u caman bɔra kalan na Europe jamanaw de la ka t'u fɛ yen maa man ka mɔgɔw to yen ko ni tubabu ye bourse bila ka na u ye bourse bila ka na an bɛ taa science supérieure kalan ka na sigi k'o science supérieure kalan kɛ dɔrɔn a banna an b'a concrétiser cogo di tuma dɔ la an yɛrɛ t'a dɔn u y'a video dɔ ci ne ma o don n b'o fɔ ka bɔ kuma na Malagé de ye kuma dɔ fɔ quoi n bɛ Malagé fo kosɛbɛ ko ale bɛ ne ka video suivre ko nin y'a san 2 ye k'ale ye fɛn caman faamuya a la respect à lui aussi et cɛ dɔ de kumana o video kɔrɔ quoi ko ale ye foi faamuya sɛgɛman de la quoi foi table de multiplication foi k'olu tun bɛ denmisɛnnin baden bɛ table de multiplication bise 2 fois 1 2 2 fois 2 4 2 fois 3 6 2 fois 4 8 u b'a bise ten 2 fois 5 10 2 fois 10 20 mais b'a kalama o t'a kɔrɔ dɔn u n'u jɔ je récite ma table de multiplication par 3 3 fois 0 0 3 fois 1 3 3 fois 2 6 3 fois 3 9 n'i y'a jɛ i b'i tɛgɛ kɛ tan tɔ donc quand on dit 3 fois 9 c'est 27 non ni ma fili 3 fois 9 27 donc o bɛ 27 k'u kɛ yan nɔ quoi u bɛ dɔw bugɔ f'u k'u sɔnni kari a bɛ n'a fɔ u tun bɛ accord du participe passé u tun b'olu kan kun cogoya min na ni dɛsɛra u b'i bugɔ n'i ko ko elle est arrivée ni ɲinɛna accent fɛngɛ kɔ u b'i bugɔ u b'u bugɔ f'u k'u sɔnni kari mais cɛ ko ala yɛrɛ n'i ko sisan ko 5 fois 1 ou bien 5 fois 1 5 o kɔrɔ ye mun ye 5 sigiyɔrɔma 1 5 sigiyɔrɔma 1 ye joli n t'o ye a filɛ 5 filɛ a sigiyɔrɔma 1 filɛ 5 sigiyɔrɔma 2 filɛ nin o ye joli 10 d'accord 5 sigiyɔrɔma 3 a filɛ 10 n bɛ 5 wɛrɛ fara a kan 15 5 sigiyɔrɔma 4 a filɛ 5 5 20 5 sigiyɔrɔma 5 sigiyɔrɔma 1 fila 3 4 5 25 a ko k'ale sina k'a ye dɔrɔn donc n'a fɔra ko 5 fois 2 donc o kɔrɔ ye n bɛ 10 fara 5 kan o ye joli 10 ye 5 fois 3 i bɛ 5 wɛrɛ fara 10 kan o tɛ 15 ye 5 fois 4 i bɛ 5 fara 15 kan o tɛ 20 ye 5 fois 5 i bɛ 5 fara 20 kan 25 5 fois 6 i bɛ 5 fara kan 30 5 fois 7 i bɛ 5 fara 30 kan 35 table de multiplication bɛɛ filɛ k'ale y'a bɛɛ réciter ten ka sɔrɔ ale ma deli k'a ta 9 fois 1 9 sigiyɔrɔma 1 o ye 9 ye
kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma 2 18 kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma 3 n bɛ kɔnɔntɔn fara 18 kan 27 kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma 4 n bɛ 27 ta n bɛ kɔnɔntɔn fara o kan o ye joli 36 ɔ 36 n bɛ kɔnɔntɔn fara o kan tuguni 40 ou bien 36 ka kɔnɔntɔn fara o kan 9 fois 45 voilà 45 45 45 n bɛ kɔnɔntɔn fara o kan tuguni o b'o kɛ 54 o tɛ 9 fois 6 ya n bɛ kɔnɔntɔn wɛrɛ fara o kan tuguni 54 ni n ye kɔnɔntɔn fara o kan 63 voilà 63 o tɛ 9 fois 7 ya n bɛ kɔnɔntɔn wɛrɛ fara o kan ainsi de suite i b'a dɔn multiplication ye plus de ya a lajɛ 2 fois 3 2 sigiyɔrɔma 3 o kɔrɔ ye 2 2 2 o tɛ 2 sigiyɔrɔma 3 ye o tɛ 6 ya i b'u fara ɲɔgɔn kan de a bɛ n'a fɔ division ye moyen ye cogoya min na division ye moyen de o division c'est la soustraction ka tila tilani ye i bɛ dɔ bɔ a la de donc ale ye k'ale o faamuya tɛ bon i kan ka nin de ɲɛfɔ denmisɛnnin ye donc i bɛ to ka nin de fara fara kan directement hali n'a ma bɛɛ bise a yɛrɛ bɛ se ka dɔw fara kan o de la ne b'a d'u ma ni tɛrɛn ni ninnu ye ou bien n b'a d'u ma ni ninnu ye n tɛ ka nin i bɛ multiplication kɛ n'a ye i ɲɛ b'a la bon an bɛna bɔ o kunfin kalan kɔnɔ waati jumɛn problème bɛ yen o wagati kelen an bɛ k'an pari dɔrɔn ka yala 80 complet ne ye mɔgɔ ye Congo ko de b'ale bolo cɛw bɛ produit mun na dɔnkilida u bɛ sini Afrique kɔni bɛɛ y'o la an ka sabali sa an ka kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a ye université ɲɛnama dayɛlɛ a ye transfert de technologie kɛ wa aw bɛ se ka dɔnniya min suɲɛ aw y'o suɲɛ ainsi va la vie Congo problème bɛɛ filɛ Afrique problème bɛɛ filɛ nin ye Afrique ka sous-développement bɛɛ filɛ nin ye on n'a pas de connaissance qui transforme ces ressources là c'est fini voilà siga t'a la balimaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jɔ nin yɔrɔ in na bi n b'a ɲini aw fɛ video ka partager wa faamuyali caman sɔrɔla a la an ka bisikiyaw la Abdulaziz folikan laban min b'i bolo ka lase mɔgɔw bon an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman kuma ninnu fɔ kun tɛ k'an tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ ma ni fili kɛra la an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i ye n wele a diyara n ye an b'an ka jatalaw bɛɛ lajɛlen fɔ k'u ni baara parce que n'olu ye caméra faga sisan an tɛ ye quoi a ma nɔgɔn voilà siga t'a la an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ video in cɛla an b'aw bɛɛ fo n bɛ jɔ nin yɔrɔ in na bi aw k'an bɛn Ala k'an bɛn ni sigi kɔrɔtalen jago